Anti dara. Ba, batos. Sumogo. Bashwete. Abi togodi. Bashwete. Bashite won. Bashwete. Ma. Emna do nyegane la. Ay, me fe kan selli. E mo selu wati sera. Ne mago milo. Akadi gon. Bashite. Okay, Chloe. Joueur yam sofla na koriru. Akadi ne. Ako no ta joueur fe. Ako bolu do duzuwa. Joueur ne korori. Wa fele. Joueur demseni. Ore bal mama. No ma fara nyonga. Ka joueur kungoge. John nim na kungoge. Chena. Amani ne. Ni ko nga ketanto. Nye nete se dugo ne ano. Magam sani mia. Ora to nete se ano. Oro be. Ore kadime. No bena. Dube ja wa. Ala be garsiga era yirwa. Batos. Nam. Ngan kuma njerai. Ye demseni. Ngai ma demsen kuma foni. Ngane be feke yininga. Eki dogon bla fin dola. So ega fo dogon nga dan ro dola. Na banga dayno. Ebe ga togodi. Chena. Ate benema. Kirimo. Kirime. Fari ba fɛ ka wuli la. E faamu na? Fa tɛ na? Non, fa b'a fɛ ka wuli la. Sinon i bɛ ka kuma min fɔ, i tɛ sɔn. Munna an tɛ sɔn? Ko e b'a fɛ ka miliyɔn in bila de wa? Tirimɛ, ne ko ne bɛ fɛ ka miliyɔn in bila. Ka d'a kan ne bɛ muso kelen min fɛ n ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔnɔ. O muso y'a yira ne la k'a fɔ ale tɛ furu ne ma k'a kɛ ne denw ba ye. K'ale to nin miliyɔn in kɔnɔ. Donc o la n y'a décidé ka na ɲɛfɛ n bɛ fɛ ka nin miliyɔn in bila ka changer k'an muso furu k'an yɛrɛ lafiya. Ne m'a dɔn miliyɔn in tɛ ko laban ta ye wa. Depuis n donna kɔnɔ n kunkolo de bɛ ka chauffer ka taa fɛ fu. Donc ne muso ko min ne b'o de kɛ ne bɛ muso de kumakan bato. M'a dɔn fa t'a fɛ ka wuli la dɛ. Fa yɛrɛ de wulila ka ban. Mais cogo di? E bila koro ye. Mun muso ko fa de b'e la dɛ. Dɔgɔnin ma min dɔn, kɔrɔ kan k'o dɔn. Junior dɔgɔnin don. Ni junior ma min dɔn, aw kan k'o dɔn. I ka kuma ye tiɲɛ. Hakilina min filɛ la tantɔ, dɔw tun bɛ junior la. Wala n tun tɛ kɛlɛ. Kuma tɛ k'a fɔ n'an ka jɔ ɲɔgɔn na. Nka komi junior y'a dɔn, a bɛ ka se ka duuru yɛlɛma k'a kɛ 10 ye. O de kama a bɛ ka kafa ka yɛrɛ. K'a fɔ k'a b'i disi da an kɔ la. Ale mana kɛ togo o togo, ale ka kungo mana kɛ togo o togo, teriw mana dɛmɛ togo o togo, wa siɲɔgɔnw mana dɛmɛ fɛnɛ. A tant que n'i balima sen t'a la, wallahi ka kungo tɛ ja hali dɔɔni. Mɔgɔ kelen ka kuma i fɛ, mɔgɔ fila ka kuma, fo ka se mɔgɔ saba ma, e k'i ban olu ta ma. O ma la e ye jɔn ye? Ala bɛ deli, Ala bɛ sɔn mɔgɔ ta ma. Mɔgɔninfin sen fila ka deli, o k'a ban mɔgɔw ta ma. O ma la hakilina jumɛn de b'ale la? An tɛ se ka tugu junior kɔ koyi. A kɔrɔ de y'an ye. A bɛ sɔn an ta ma diyagoya de. Wa n'a seginna kɔ fɛnɛ, an bɛ segin an kɔ. N'a ma segin fɛnɛ, a ka d'a ye cogoya min na a b'a kɛ ten tɔ. Mɔgɔ dan t'an ye o. A bɛ se ka kɛ mɔgɔ b'a bolo mɔgɔ min bɛ se k'a ka kungo kɛ, min bɛ se ka diya ka tɛmɛ an ta yɛrɛ kan. Nka an de tɛ tugu ale kɔ, an tɛ don a ɲɛnada fɛ, diɲɛ fara lahara kan. I ye n ka kuma faamu Batos yan. Dara, aw delila, aw kana kɛ ten. Aw k'aw bolo don aw dusu la. Ni e seginna kɔ, a bɛ diya ne ye. A ka di ne ye, i ka kuma an kɔrɔmuso fɛ. An ka sigi ka fɔ kɛ. Joueur ka ko in na. O ye balimaya tɔ sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ. Batos. I ni ce i ka courage la ani ka cɛsiri la. Mɔgɔ minnu bɛ balima fara ɲɔgɔn kan, o mɔgɔ sugu de ka di Ala ye. Ne y'i ka kuma faamu, an b'a essayer an bɛ sigi ka fɔ kɛ. Nka ne yɛrɛ b'a dɔn sigi ka fɔ tɛna junior ta in ɲɛ. Sabula an ye ɲɔgɔnna caman kɛ ka tɛmɛ. Wara min ko k'a kun ka ci, ɲama t'o la o. Nka n y'i ka kuma faamu. K'a da i ka cɛsiri kan ani ka wuli ka jɔ kan, an bɛna a ko ɲɛɲini tugun. Ci wɛrɛ bɛ yen nɔ? O diyara n ye.
Ay, na lo ci do ranna. Ali tɛna sigi. No, merci, n kan ka taa ci dɔ la fɔlɔ. An ka bi baro kɛ ɲɔgɔn ma sa. I delila sa, n kan ka taa ci dɔ la, n bɛ t'o ci ɲɛna, o ci gɛlɛman bari. Ne dɔgɔnin delila sa, an ka bi baro kɛ ɲɔgɔn kan. O kelen tɛ sa. Ok, n y'a faamu. Ne bɛ sira ɲini. Awɔ. Ala ka se n'i ma ye. Amina. I bɛ n ka foli fɔ dukɔnɔmɔgɔw ye. A b'a mɛn. Hein? Mais quelle fille? Si jamais, au grand jamais, il a essayé qui va oser. Kilo, toi tu me connais très bien. Tu sais qu'on ne joue pas avec moi. Il a essayé. Il éliminé. Qui élimine pep. Tirmé. Mina fengele frère fille na dengue nu ngolo jeli galari. Na tira ram na kanga tireke. Maro ite miri de. Ne be miri kojugu. Ne be ga wari min do alo. Est-ce que be wari soro to do? Ha? E ba banana. Dorome kelen soro legu. Mo ne y'a furakɛ ne de n jɔ n'a ye bire sera e bɛ na ko muso i tɛ wari ɲini muso bɛ se ka mun de ɲɛ i ka diɲɛlatigɛ ha ne kelen f'i ye n'i y'a osé hali k'a fɔ i bɛ retour bɔ dɔɔni n ye bile o bile ju la i b'a bɛɛ sara i ye wari min don i ba la i b'a da dɔn yɔrɔ i bɛ na n'o ye ka fara n ye wari fɛn fɛn don a la n ye wari fɛn fɛn financé aw la i b'a bɛɛ sara i kolo bɛ na. Tirima n y'a faamuya mais halisa temps dɔ di an ka miiri n tɛ temps fosi d'i ma n y'a f'i ye cogo min na a bɛ k'o cogo de la. Ça va. Oui, ça va, quand même. Ok. Alhamdulillah. Ni ni wale bashite. Odongo. Len mugu kumana. Na ka kuma mata ne jimi sira fere. Mugu ako ne mako eni somogo. Atega ben ko la ne ka fudugo ina. Akela ka yira na tuguni. Ko antangi e somogo date fudugo ina. Ale ya te se ka taka ni wore. Junior. Munai dogoni la. Ne ma ko foyi de dogo la. Ne bɛ fɛ ka nin tiɲɛ don a ye kuma min fɔ tiɲɛ don dɛ ne ni somɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ e ni ne ka furu la tiɲɛ don mais mɔgɔw ko kɛ cogo min na n tɛ ko kɛ cogo ale man ka kɛ ka taa fɔ k'ale t'o kuma nin fɛn na et puis encore ne bɛ fɛ ka fɛn in labɛn ne bɛ fɛ ka nin problème bɛɛ résoudre fɔlɔ de ka sɔrɔ ka kuma ni ye n'i y'a ye ne ma fɛn f'i ɲɛna nin ko nin si la parce que a kuma de ma se o ye kelen en plus fɛn dɔw bɛ yen nɔ muso man ka b'olu kalama yɛrɛ. Junior muso man ka bɔ mun kalama. Mais o tiɲɛ don ne yɛrɛ e man ka bɔ nin kalama ne kan ka n gérer n ka manière de la ka sɔrɔ e ma bɔ nin den kelen si kalama. N yɛrɛ ka furu ko n man ka bɔ kalama Junior. Non e tɛ ka ne faamu sisan ne ni masaw tɛ ka bɛn ni min ye mugu ma t'o de f'i ye tiɲɛ don ne ni masaw tɛ ka bɛn nka il faut que ne kan k'olu gérer de ka sɔrɔ e tɛ foyi kalama olu la mais ne nago min olu kuma nin fɛn fɛn ɲɛna o ne ne bɛ n yɛrɛ sentir comme lâche ne man kan tɛ k'olu kɛ o ne kan ka solution de ɲini cogo bɛɛ la pour ne pas que ko in ka tiɲɛ. Ma baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen Musa. Alhamdulilah. Buramuso dun. Baara kɛnɛ. Baasi tɛ yɛrɛ la. Baasi foyi tɛ yen. Alhamdulilah. An ba. Ne kun mago bɛ e la o. E mago ne la. Awɔ. I ka kuma tigɛ tɛ dɛ. N'o y'a sɔrɔ i bɛ ka na Junior dangaden ka kuma de la
I bɛ se ka wuli ka t'i ci la depuis sisan dɛ. I tulo b'a la kɛ. Haya. Ma ɲini fɛ k'i tɛgɛ da dusu kan. Ala ko an ka tiɲɛ fɔ. Ne na kun ye genre ka ko de. Ne ni Dara kumara. Dɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ fɔ kɔrɔ ye. Kɔrɔ fɛnɛ bɛ se ka tiɲɛ fɔ dɔgɔ ye. Ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ ye. Dara o de yira n na. Donc ne tun bɛ fɛ k'a ɲini e yɛrɛ fɛ. I ka yafa a ma i k'i tɛgɛ da dusu kan. An ka fara genre kan ni ko in na. Ne. Ko a tɛ ɲɛ ko ne y'aw ɲɔgɔnna da an ka den dɔ ye. Ah? E bɛ ka mun fɔ i tulo b'a la kɔni. Ne ma bo bi ne bo tɛ bi ne. I tulo b'a la kɛ. Ne bɛ jour la jɔ don ko n da kɔnɔ k'a fɔ jour bɛ ne to kuma na k'i kɔ dɔn ka taga. O ye mɔgɔ ɲɛnama ko jumɛn? Mɔgɔ jumɛn bɛ nin k'i mansa la? Ne ka kɛ kun ka n'an sigi o den kelen ka ko kuma na. I tɛ wuli ka t'i ci la. Yanni k'i n'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wuli dɛ. Ayiwa. Ma o tɛ sa. E kɔni m'a dɔn k'o kɛra cogo o cogo. Genre y'an balima de ye o. U ko ten ko balima fini sununkun tɛ yen. Donc an tɛna se k'an ba la ko parce que k'a bɛ a sɔn ye nin ye dɛ. N'aw tɛna se k'aw ba la kɛ. Ne bɛ n ba la. Den o den ma ne dɔn. Ne bɛ diɲɛ ni lahara don ni ɲɔgɔn cɛ. A tɛ foyi kɛ ne la. Genre kelen tɛ ne bolo. A barika Ala ye. Ala ye sɔn den 4. Ale kelen bɔlen a la a tɛ foyi kɛ. Wali n'o sɔn Ala tun ma den di ne ma. Ko fɔ genre kelen walahi n bɛ ja ko a tun tɛ n tɔɔrɔ. Sabula I kana bange kɛ a ka fisa ni den d'an ka den sugu wololi ye. Ma ne kɔni m'a dɔn e bɛ se k'i ba la I da la nka I dusukun na ne b'a dɔn pɛrɛ e tɛ se k'i ban genre la. M'a ɲini fɛ I tɛgɛ da I dusu kan. Genre bɛ fili minɛ le kɔnɔ. Maa mun bɛ fili minɛ kɔnɔ n'an bɛɛ y'an ba la k'a to yen ne bɛ ɲininka o a bɛ bɔ fili la wa? Minɛ ka di ne koyi. N'a fɔra ne ka na o mana o ko kɛ manamana ko ye e ka taa ka ne bolo dan. E yɛrɛ k'i miiri o mira. I yɛrɛ ka di ne ye koyi. Nka ko mana gɛlɛya cogo o cogo tiɲɛ fɔ bɛɛ ye. Jaa ni la ne ka woro ko bɛ munumunu na ne tɛ ka se ka taa fani nafa foyi sɔrɔ. Ne ka woro ko bɛ ka mɛn sira la kuma bɛɛ ne bɛ ɲininka I tɛ kan jɔlen fɔ ne ye. Jaa ni ko in ne tun bɛ k'a bɛɛ kɛ. Mira i b'a dɔn n'Ala ka kuma bila quoi parce que i b'a dɔn depuis que i bɛ mugu tɔgɔ fɔli min a bɛ ka digi n na trop. Man ta dabɔ o kama. M'a ɲɛf'i ɲɛna ko walasa I ni mugu ka taga mankan kɛ. N y'a ɲɛf'i ɲɛna de walasa I ye dogoli min kɛ na a ma diya n ye wa solution min bɛ k'ala I k'o solution tiɲɛ yɛrɛ la n ka tiɲɛ f'i ye ne tɛ se ka furu mɔgɔ ma I ni somɔgɔw tɛ bɛn dɛ n'i bɛ solution min kɛ o solution kɛ. Et puis i bɛna ko ka solution ɲini ko solution e fɛnɛ ka solution jumɛn de kɛ nin ko la. Ne bɛ fɛ I ka taga yafa deli I balimaw de fɛ. Ne kɔni bɛ min dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne ma dala ni ko in bɛ se ka ɲa k'a fɔ I man di ne ye I ka di ne ye o ye tiɲɛ ye dɛ. Nka ne fana tɛ se ka furu mɔgɔ ma mɔgɔ min n'a somɔgɔw tɛ bɛn. Ne mana furu e ma ne tɛ ka furu e kelen kama ne bɛ furu e ma ne bɛ taga e fana somɔgɔw de sɔrɔ yen nɔ. Ala k'an kisi ni ko mankan tɛmɛna e ni ne cɛ sisan n bɛ taga ɲɛfɔ jɔn ɲɛna e ni somɔgɔw tɛ ka bɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka don o ko la. N bɛ solution min kɛ o solution kɛ. Donc n'i y'a faamu Mira e bɛ ka ne minɛ mɔgɔ kan de ma. Ne tɛ k'i minɛ mɔgɔ kan ma dɛ. Mais nin y'o de ye o. Ne k'i ma karisa fɛn dɔw bɛ yen nɔ a dabɔkun kun tɛ I n'a fɔ ko n'i ma fɛ ka nkalon tigɛ i y'o bɛ ko fɛn dɔ o tɛ o. Ko ne ye ko in dabɔ ŋaniya jɛlenya dɔrɔn de kama parce que n tɛ fɛ I ka tila n na. Mira I ka di ne ye koyi. N'a fɔra ne ka na o ko kɛ manamana ko ye e ka taa ka ne bolo dan. Ale mugu ka nafigiya tɛ deri min domina yan fɛ munna ale m'a fɛ k'an to gɛrɛn na munna ale m'a fɛ ɲɛna k'a tɛ se ka taa ne ka woro ye munna an b'o f'i ye. Mais peut-être que a bɛ ka maloya ne ma kɛ. Non kana n'o fɔ n'i y'o fɔ I bɛ n dusu kasi de kana n'a fɔ k'a bɛ ka maloya e ma mugu bɛ se ka maloya e ma cogo di. Mira olu dabila sa ko dɔw bɛ yen kana na sɔn hali ni mɔgɔ m'a fɛ yen e kan ka dɔn ko ne b'i fɛ Mira. Nin ye nafigiya de ye o. Mugu ta tɛ nafigiya ye. Normalement ale man ka taa e fɛ yen nɔ ka sɔrɔ ale ma fɛn fɔ ne ɲɛna yɛrɛ. Munna ale y'a confirmer yan fɛ ko non ko k'a bɛ taa ni woro ye munna a m'a ɲɛfɔ e ɲɛna k'a tɛ se ka taa ni woro ye k'a sɔrɔ non ayi ko to na n bɛna min kɛ na n yɛrɛ de b'a dɔn. Nin ko in ayi non ne kan ka min kɛ ne y'a faamu n bɛ min kɛ na n yɛrɛ de b'a dɔn. Bɛ to a la de. A kuma ka ca. Voilà donc a bɛ fili min minɛ mun kɔnɔ ne tun bɛ fɛ
an minnu y'a balimaw ye ani e mun y'a ba ye e ka fara anw kan yaasa an bɛ se ka joueur bɔ fili minɛ kɔnɔ ne kɔni hakili la o de cɛ ka ɲi parce que a mana kɛ cogo o cogo ni joueur coronna fili in na a mana taa sira o sira fɛ ni joueur coronna a tɛ taa k'i bolo dan dɛ wa a bɛ fɔ ko muso kolonden dɔ tatɔ filɛ dɛ i bɛ hakɛ to o kuma fɔcogo la donc ne b'a ɲini fɛ halisa i k'i tɛgɛ da i dusu kan ma nka ma n b'a ɲini fɛ i k'a kɛ ala ni kira kama i ka fara an kan. Musa n'i ka kuma mɛn nka n'i ye sɔn n'i ta in ma kun kelen pe dɔrɔn de b'a la i b'a ɲɛfɔ i dɔgɔnin ɲɛna sabula i yɛrɛ ɲuman ko balima lafili sunni tɛ yen i b'a ɲɛfɔ i dɔgɔnin ɲɛna a ye ko min kɛ ne la da in na yan an n'a bɛ segin ɲɔgɔn fɛ a bɛ n'a bolo fila de d'a kɔ ka yafa ɲini ne fɛ sabula ne de kɛra a ka diɲɛnabɔ sababu ye f'a k'o de dɔn k'a bɛ pan ka woloki mun na dɛ ko ni ne kun ma sɔn k'a kun tɛ na i y'a mɛn b'i jan k'i disi walanki dɛ muso dɔ de k'i sababu ye diɲɛ kɔnɔ i b'o de da yira la k'o de dɔn a bɛ sɔrɔ ka na yafa ɲini ne fɛ n bɛ sɔrɔ ka yafa a ma ka segin kɔ sinon nin cogoya in na tan n yafa man di dɛ. Ok ma i ma foyi fɔ n tiɲɛ tɛ n bɛna kuma joueur fɛ ni ala sɔnna an bɛ se i ma yan i y'a fɔ cogo min na an b'a k'o cogo la mais n b'a ɲini i fɛ halisa i k'i tɛgɛ da i dusu kan i y'a faamu. Ne yafara koyi walayi Musa e b'a dɔn ne tɛ ba i bolo mais ni i dɔgɔnin ninnu ye molobaliya kɛ de a ka kan wa sira de ka y'i b'u la n y'a faamuya n'i ye ninnu t'u yɛrɛ ma dɔrɔn a tɛ na e yɛrɛ b'u dɔn i y'a mɛn i yɛrɛ b'a bagabaga n'o seginna ka n'u la a ka ca ala fɛ a t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ i y'a mɛn so ne tɛ se ka dimi aw kɔrɔ o n bɛ dimi aw kɔrɔ cogo di aa n buramuso don ale de bɛ tobili la bi yan k'a kɛ k'a ja dɛ. Nugu joueur mu ye kare depuis que bi ka wuli i bɛ appel dans la bi 30 appel o bɛɛ la n bɛ lafiya ko n bɛ ka na o bɛɛ la i bɛ ka wuli mun kelen de bɛ yen dɛ i tilali ka manamanakanw na mugu de i b'a dɔn e ye nafigi da n'i bɛ hasidi ɲini e de don a bɛ ni ala cɛ teri hypocrite e de don espèce d'inconscient mun de kɛra sa mun de kɛra mun kɛra tu oses me demander ça e bɛ est ce que kunkolo ka ɲi mugu mun de la i bɛ taa min de la sigi k'a fɔ ɲɛna ko ne somɔgɔw ma sɔn furu ma o ye mun nafigiya kolokolotɔ la ye o tuma ne ye nkalon de tigɛ e somɔgɔ jumɛn bɛ k'o sɔrɔ nin furu ma buwa siriki tɛ i bamuso tɛ i grand-père min si tɛ e bɛ taa min da la sigi ka kuma ɲagami k'o don ma ko ne bɛ taa ni ka wari i ye n coron cogo na dɛ n bɛ ka n coron cogo de bɔ donc e b'i coron ne bɔ ka tila ka ne de coron de don wa ne b'i coron i ye nkalon min dan na dɛ ne bɛ k'o nkalon de bɔ na e nana cɛ ni furu sɛgɛ cogo di dukɔnɔmɔgɔ si sɔnnen tɛ fɛn ma o bɛ ɲɛ sira la i bilala mun na i t'o kɛ dɔrɔn bon ne da de tɛ don a la mɛ dɛ i tɛ se ka taa ne da don a la a tila fɔ ne ka n sigi o la ne tɛ n sigi o la yɛrɛ e tɛ ka nin furu ye yɔrɔ jumɛn mɔgɔ fila dɔrɔn ka furu o bɛ se ka taa ɲɛ cogo di e ma bila o si la i bilala mun na a fɔra k'i ka taa ni woro de ye dɔrɔn mɔgɔ fila o mɔgɔ kelen ka furu o mun bɛ ɲɛ sira la a tɛ ɲagami da la n tɛ taa n'a ye bi wa n tɛ n'a ye si wa n y'a ɲagami ka ca a ma dilan e bɛ se ka nkalon da ne na cogo di ko ne tɛ sigi o la n tɛ sigi a la yɛrɛ i ye mun ɲagami dɛ n bɛ k'a ɲagami ne de bɔ ɲɛnabɔlikɛla mugu à partir de cet instant i terikɛ tɛ n ye i tɛ n dɔn n t'i dɔn a ka di ye cogo cogo an k'a kɛ ten ne ye nin faamu a mɛnna o n tɛ mɔgɔ si ka baara ni miso tɛ miso de bɛ k'i kɔnɔna surugu k'i bila ko kɛbalikɛw la o tɛ yan sinon ko in daminɛ la e tun bɛ ne kɔ enfoiré junior ka fɔ fa tigɛ wuli a ye bali ne la ko miso wa mun bɛ ne ni miso cɛ e ne ka teriya man kɔrɔ ni miso ye wa kana wele k'i terikɛ dɛ i terikɛ tɛ ye dɛ ne mun teriya ne mun teriya ne mun ka yala yala ka taa n tɔgɔ tiɲɛ ko a bɛ taa ko teriya tɔgɔ tiɲɛ tɛ dɛ teriya kɔnɔna la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ nka an tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ nkalon n mago t'i ka dɛmɛ la n mago t'i ka dɛmɛ la mun e ko cogo di wa n'i y'a ɲagami da la a m'a dilan jɔn bɛ yen ne yɛrɛ don n buramuso baasi tɛ yen kɔni basi bɛ yen dɛ ko baasi bɛ yen wa basi bɛ yen yɛrɛ de mun dun kɛra e yɛrɛ m'a fɔ ne ɲɛna ko ne ka sabali Georges ka ko la ne y'o fɔ n tulo b'a ŋunuŋunukanw na kɛnɛmana la Georges tilala woro
woro bolla fo ko be sigira senga ngon badon koni ne yi sigi nin ko nganya na be senga billahi ala shube bon du ngona muramso afa safurlay ni te muso furule ka kuma ide muso furule kanga kuma nyuma de fo sanga ni wati be me ka to ka kuma jugu bida kono afo tu safurlay ko junior ka woro bolwa ayo tise kake ali na kela neto kalama fiyo me ikana na ko inke ni kele ni ya fi ni kunu mana ketan doron amadla ni hakli na kela ni kele atiyana bode yem fam gon shiandoina isigina kan nyugona kele ni fone nyala ko nga hakili sigide abinyana bode ne dunya bala solution fo itina soronna depuis e ya fone la doina ko e na solution nyini ni ko ina solution fo shire masorala men nyere be nga solution do ni muso furula ko do ngona wallahi bila shube bo muramso ndo na nga kan da labane finyana tane tina ila men biere tina mo shire la men ko ina ble abeni alache ni jor yo muso furuga do ngona ka soro ne ka promesse ma tenu abeni alache shube bo yor rega tagale furu be se ke mo fula gansan no ja mo furu be ke du ani duri la ti eni ne ka fara mira reka o be se ke chugudi furu be edi la ka furu jume ko kera mo saba do no che ifana ka tagale sa mugu ne bolo na gela ne bolo sokono e kan ga ne deme bagay nga femme gela ne bolo e ba fo ke bi ko do ni la wore do ne bolo teri ato ire nga che na gelera ame fara na wa ma gela ni wa ne ka famille ko fe ne ka dernier espoir iri nga che ibaro ne no be fam ne bi deme o kan ga ni kan deme o kan ga e be nyan wa la ibe nyan wa kan na fi ga ne deme de o hypocrisie ne to la est-ce que non attends à ton clan dala kana folo est-ce que ba fama mugu ne guta do ke ni mo fasu be fo bire mbora kalama jori be tiano ne ni be fen ini mira kan furi nga kere mijo ta kera choma ne ama ke tini no ta ansa ba tiga fori nyanna e la ko furi rojume ne kan muso furu to na rebo fonia ne kan muso furu to na rebo fonia wa ka di so na furu tenge me ka kuma ne fie na akisi ko na le ka kiri et puis quand tu me parles tu baisses d'un ton hein yenga kuma fa moi jori etere ni me ga njo ki ga mana ka na mere ne ruru ah bon me ga ise ga kuma finyana e ga ta kale ngo furu be ke du ani dure nyoche ni ga mare bla muramso ala ni ye ko de wallahi ne ta don fe ne bla kanan do ni subhana ko en koroya e kabunga lafiya la kanani yere la se toroma die dungo do kuma kura wallahi alni ala kembe kanne danshi jambaloli kama ni ne man to do wallahi ni demsani nga ko be ne sitiga ngane faka ni be doka kula otiba do wore ka ko be na ibi to doka kula do wore ka ko be na no make wallahi nyebala nunu ka ko laban du sukasi be so ngatanne nga nyebala muso na ma fere nyini ni ka kula ni be ka tata to ko mina alaban ti so nganya fiu ni ya jate mina junior fana jutala a jutala nga muso fana be katani tatu ko mi o fana mai il fana tese ga ko be muso jala ki ka di junior ma ngale fana te ka famiyali ke ala ka hereke ni ko ina no te ni tatu ko ma no tane wallahi ne lama meta ngolo lafiya ya fe folo ka soro ka sigi no te amai fiu ha Sumalaba be munanga dala ekle ki tara komi kena odon gata manga ci jazola ka jaran yede ya ekle ke nege bene la blia sumalaba asedu e fa nege dene la woyi e nege kise fo tene la odon e karamachiam nge ibadon e dme fo na odon e ma fo no wona na go fo te en jazo cha na odon go traga so no e meni yi odado no wadara cha anya je abo a jengwa anya je sumalaba ya da doro ne soro ngonga dalaw mune kera de ne ma fo ke ka bone kwa ni ma e avertis ka fo ko ni e remanding ye blia ni mo fe sumalaba wala mune do e be mo mune da
ne fana kuma fɔ ɲɛna min dalakan ka koyi wallahi billahi min dalakan ka ne ni jaso kɔni ne ni jaso ni ɲɔgɔn cɛla la i k'i ka choix kɛ n'i ma ne ta n'i ye jaso ta ne bɛ e faga ka jaso faga ka yɛrɛ faga o daga di la ni ala kun ye ci ne ko sumala ba mun ne kɛra de e bɛ Sangor e bɛ k'i ka bonya ye ne yɛrɛ ya e bolo k'i bɛ se jaso la de ya ne de bɛ ni jaso cɛ koyi fɛn ni jaso ye sɔrɔ diɲɛ don o don sumala ba a bɛ bɔ i da kama bɛɛ i tɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ i valijigi da yɛrɛ ne lamɛn wa da yɛrɛ i ni jaso ni ko ni ɲɔgɔn cɛla la a ko tiɲɛ fɔ ne ɲɛna ne b'a ni ɲɔgɔn cɛ n t'a fɔ ni min jɛ b'o de kɛ n t'a fɔ bi n t'a fɔ sini i tɛ m'a fɔ dɛ wallahi billahi o y'a sɔrɔ e kanu tɛ ɲɔgɔn dusukun na muso y'i pɛrɛn ko ne kunna tan ni m'i kulo la farape i k'a fɔ ma tun na mɔgɔ n'i m'a kɛ n tigɛ de la e ka ne kulo la farape fa de b'i la ni e ye den y'i tigɛ kɔrɔ ta ne kama e bolo ko mun de don min ka majigi ye hey i calme dɛ asu dɛ d'ailleurs bɔ an ka da la e tɛ taa yɔrɔ si e ka mana-manakan nege fosi tɛ ne na bɔ an ka da la ne ka taga jaso ka na aw ka jago ne kɔfɛ sa a ko tiɲɛ mun ye bi a bɛna kɛ ko ne ɲinɛ y'a wo ye ni jaso nana ko ne sɔrɔ yan bi n'i m'a faga ko bɛɛ nkalon ye a sumala ba fagalikɛla ba in n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n bɛna don so kɔnɔ ne t'e lamɛn bilen i bɛ ne kɔrɔkɛ dɔn n'a bɔra ka n'i sigilen sɔrɔ da in na yan a b'a don i kɔnɔ foyi tɛ bɔ a la jugu sago nantan kolo in a sigilen de ye ko lɛ ne tɛ taa bi n tɛ taa sini wo ye ala e ma ne faamuya o wallahi billahi ni n taara i k'a fɔ ma tun na mɔgɔ den ni ne sumalaba kɛra de munuma a ka da la koyi munuma sumalaba den munuma kɔni Ani tile min na. Nse, ça va? Ça va. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen nɔ. Ne ko mago b'e la. A ka di yan. Baasi tɛ yen nɔ. Sigilan tɛ k'i sigi. Ne yo, baasi tɛ. Komi ne nana sɔrɔ aw furulen don so in kɔnɔ yan nɔ. Aw ye ne kɔrɔ ye. Ne tun nana ka na n yɛrɛ kalifa i ma. N'a tɛ k'i ma baasi ye. Wa m'a dɔn fana i tɛna kalifa tiɲɛ. N y'i ka kuma mɛn. Nka ne bɛna min f'i ɲɛna komi ladilikan. Nin du in kɔnɔna la yan nɔ, mɔgɔ jugu dama dama dɔrɔn de bɛ yan. Surtout a bɛɛ ka fisa ni Aisha ye. Wa ne bɛna min f'i ɲɛna kɛ. Ni ne ye fɛn fɛn f'i ɲɛna nin du in kɔnɔ, i b'a kɛ ten tɔ. Sinon, n'a ko tiɲɛn'i bolo, ayiwa a filɛ dɛ. Wa a bɛɛ ka fisa ni Aisha ye. Ni ne ye min f'i ɲɛna k'i k'o kɛ, i kan k'o de kɛ dɛ. I yɛrɛ kɔlɔsi Aisha la kosɛbɛ. Ne ka sira t'o ko ninnu na koyi min ye. Aisha ka ko y'a ka ko ye, e ka ko y'i ka ko ye. O de kama ne nana ka na n yɛrɛ kalifa i ma. N'i ye ne fili sira kan, i k'an wele k'an bɔ a kan. Ne min f'i ɲɛna. Ne bɛ k'i ladi, i tɛ k'i ban ne ka ladilikan ma. Nin du in kɔnɔna la yan nɔ, e tɛ fosi de dɔn ko ne tɛ min dɔn. Ne fɔlɔ de furula ka don du in kɔnɔ yan. I tɛ fosi de dɔn du in kɔnɔ ko ne tɛ min dɔn dɛ. Ni ne ye min f'i ɲɛna, i k'o kɛ. O de bɛ sɔn ka fisaya i ma. O ye tiɲɛ ye. Ne b'a dɔn i furula ne ɲɛ ka don du in kɔnɔ, o de kama ne nana ka na nin kuma min f'i ɲɛna. Ne bɛ na fɔ. Aïcha, ça va? I ɲɛna togoyaw man diya dɛ. Mira, n bɛ fɛ ka dɔn i nana mun kelen de la yan nɔ. N nana mun na yan wa? Ko ma kɛra fama ye, n nana bɔ i la dɔrɔn. Awɔ, i bɛ fɛ ka na dɔn ne ka furu sara ne ka furu ma sa o tɛ yan. I ka furu ka sa wa? Aïcha, ne ka teriya tɛ bila teriya ye dɛ.
depuis n'an fitini fo k'an kɔrɔbaya an bɛ teriya la ne b'a ɲini mun na e ka furu ka sa an bɛ teriya la kɛ e kun tɛ na ne ka furu sa sisan ha k'e ka furu sa mira ninnu ma di ne dɛ kana na kɛ i n'a fɔ i ye ko minnu kɛ k'i ɲinɛ n'olu kɔ quoi i y'a mɛn ne ka wuli ka bɔ n ka so ka taa kuma e mira fɛ n'i ka nin furuko dabila i ye mun kɛ ka ne jaabi Aïcha Allô? Ati ere mo be wele appel ke ko joli te téléphone ta. Mune be. Téléphone be ko de numa. Choro ni afo na ko mana ko mi kunta ka boneka. OK. Meni bla mission do la ikulo da elegan la met très bien. Me classe me adresse do chima. Me fait atigi ika éliminer ka bo diongo pep en nete tchekele unere ne baka furu e tche o dogon nima ante nyogo nyesira laere ne baka furu samuna OK on na finyanare comme ne junior ay kuma chama fonyo ene ako kam na mo bla katanu wore an feno ode kunu ni ya famia en nani muke boni la otea ka muke boye la wa atunga kilanda kono kuma la OK ibi ka jemi dam ni iti se ka laba ni pour la tanto ko na ka do bingono me ko deka ali garange ta da guluga o ne man ta da bu begama ne kunena meni informer ya fa boro fa ya me ama sen bema ne beta awo tiga do nga foni mo tiga ya fala nti ya fa bi wanti ya fa shini ibise ka taka bwa so parce que ina to emi sarane la hypocrite ya tirum so qualité me be na nga furusa nga tanga chila fo ay mugewa ebe na ni ni o kai mugewa be nyesira la e dante e ki ga baraka che petit yoro da fini ka mana ko ndabla ni la ni blamina ibo dike wa ni ni ko ay muge nya finya na to ko ne ba kete wa akuma akada ani nyonche akake kom foshi make sino e ba do ni mo ko mi ya fomo kuma chamante me la ma adresse chima problème tala amagati Ja. Hakili la kibe ko mina kena ma kon ta kala ba. Ha? Mijo. Ko mu ko tukun. Nte kala banchi yala de. Ah bon. Iya me. Itori go muso furu woro. Iya ko be nyana ba kena ma kasara kan yi jano ko we mu yetukun. Hakili la ko ni nyogona ne ti nyogona iya me. Mijo. Ikulo dale ko sabe ganame. Joni ha fego wuro tara. Iyo wuro di munu makata kare. Olu de afone ko wuro tara. Ni wuro di munu makata re, olu de afone ko wuro tara. Itiga mana ko fon kunta ka boniga. Uba ne wuro de re mega tanaya. Jona wuro tala ko kuma fe ya no. O ko de se ka dugutugo ga soro e ma bu kalama. Ko ya bolo ne lashira. E ka jugunu yi. Mo finyana. O ko be se ka dugutugo di ko ne te jumen kalama. Hakila ko ne ta be kalama ibe ka ko mu dogo kena make ne ba be kalama ne ma wolo bigwe ma wolo bide me kon ba do wallahi bile ni ala yici e ga muso en furu ka do yano maro an sabala ko ni do be so nga saw bilala I wolo la bio I ma wolo bio
ça n'engage que toi. O ye kelen de ka ko i bolo. Est ce que i bɛ ka faamu wa? Kana na fini na ne kunkolo chauffer tilegan diri na ne ka ko ka ca ninnu ma dɛ. Ou bien bolo ci tɛ ne la muso ko ka diɲɛ kɔnɔ ne bɛ bɔli fɛn fɛn kɛ ne bɛ taa muso ko de la ne bɛ taa nin ne la. I t'i ka ko kun ta ka bɔ ne ka miso. Cɛ tu dépasses les bornes est ce que i tulo bɛ n na? Bɛɛ bɛ de ma yen nɔ i ka ci ka ca o i ka ci man ca o si tɛ ne ɲɛ sira la o bɛɛ bɛ de ma yen nɔ ne kɔni ye min f'i ɲɛna kɔni ne tɛ bɔ n ka décision kan dɛ i y'a mɛn wa n'i ye muso in furu ka don yan nɔ bilayi ɲɛ wɔɔrɔ a bɛnna la cɛ en tant que e ma ne ka promesse tenue walayi bilayi muso in a tɛ don yan a tɛ don yan ne min f'i ɲɛna. Ah ne cɛ e kɛra cɛ ne kɛra muso o tɛ yan. E ye muso furu a tɛ don yan nɔ dɛ nin ye mana ko ye e de ne furu ka na yan ou bien e bɛ ka ɲinɛ ko ne de ye cɛ. E yɛrɛ ye cɛ ye dɛ ne fana de ye musobakɔrɔ ye du in kɔnɔ yan nɔ n'i ye mun kɛra ne fana b'o bari ci ka bila. Dutigi. Awɔ. Dutigi. An fila bɛɛ de dutigi o. N tɔrɔ min na ne yɛrɛ bɛ ka taa yɛrɛ perdre la yɛrɛ hali n'i nana k'i bɛ n'i reposer i tɛ se ka sunɔgɔ i bɔ n da la.